Examen be fo cogodi an ka kana an bɛ n'o de ɲɛfɔ an ka bi espace comment dirais-je kɛnɛ kan o kɛnɛ kan o la an b'a fɔ ko INISEREN bi an bɛna kumaden min ɲɛfɔ o ye examen kuma de ye. Examen o de ye sɛgɛsɛgɛli suguya min bɛ kɛ kalandenw kun walima karannadenw kun kalan hakɛya dɔ kɛlen kɔfɛ n'u bɛna b'o la ka taa ka na hakɛya wɛrɛ la donc sɛgɛsɛgɛli min bɛ k'u kun ka a ɲɛɲini k'a dɔn yala u ye kalan suguya min kɛ u y'a dɔn wa a bɛ se ka kɛ sɛbɛnni bolo ma n'o ye ka ɲininkaliw bɛ k'u b'a sɛbɛn ani u bɛ se ka kɛ boloya fɛnɛ la u kana a pratiquer donc a bɛ fɔ examen de ma an ka kan na ko walalabɔ walada minnu kɛr'i kun i ka nin i sekoya labɔ o la i bɛ min dɔn i ka n'o kɛ o la donc o la ni ɲɛfɔli in diyar'i ye i bɛ se k'an dɛmɛ ka jajuli in kani n'o ye k'a aimer k'a commenter n'a sɔrɔ i hakili la ko examen yɛrɛ de kɔrɔ ye walalabɔ ye ani k'a partager yaasa mɔgɔ wɛrɛw k'a sɔrɔ. Kumaden in fɔli laɲini ye de yaasa an ka labaara barisabu an y'a lakɔlɔsi ko an ka kan kumadenw bɛ ka sa labaarabaliya bolo o bolo ma lɔnko dunbu ka foroba walalabɔ fɛnɛ bɛ yen n'o ye examen national ye a bɛ min kɛ san o san n ko kalan daku kɔnɔ mɔgɔw ye n ko kalan ka se kasaka mun na o walalabɔ san naka bɛ sinfonya lɔnko dunbu bolo maaw bɛɛ makili a k'aw t'aw tɔgɔ sɛbɛn walalabɔw la an bɛn